Bon, ce Ramadan na an ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Bi an ye sira bare. A sababu kɛra min kama. Mardi tɛmɛnen an ka kari 2 minɛna. Paru ni sɔngɔbiya cɛ la. Donc kari 1 kɔni bilala. A n'a kɔnɔna mɔgɔ dama bilala. Donc maintenant an ye k'a fɔ vraiment o gɛlɛya bɛ ka an sɔrɔ depuis le 10 novembre 2021 an ka kari 3 minɛna o yɔrɔ kelen na. Hali bi an ka balima minnu bɛ otage la an t'u kibaruya dɔn, an t'a dɔn u bɛ lahala mun na. O kɛra a fɔlɔ ye 2021. Filanan kɛra, sabanan kɛra, ni nin tɛ naaninan ye, duurunan don. An ye k'a fɔ vraiment gɛlɛya in dɔ de bɛ ka fara a kan toujours lakanabaliya bɛ sira in kan. Ani an ka mara kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bangasi gɛlɛyaba de bɛ yen. Attaque dɔw bɛ kɛ tuma caman. Mɔgɔ bɛ enlever, kari bɛ enlever. An ko o kɔnɔna na a ka kan bi an bangasikaw an ka sigi an ka bɛn kelen kan n'an bɛ se ka min mener comme action. O de hukumu kɔnɔna na kunun mairie cour kɔnɔ bangasi bɛɛ de welela. Mɔgɔkɔrɔbaw b'o la, diinɛmɔgɔw b'o la, denmisɛnninw b'o la, en un mot dugumɔgɔ bɛɛ de welela. Donc an bɛnna min kan n'o ye ka sira bare bi. Donc maintenant o action min décidera o de waleyala bi bangasi. La route RN15 n'o ye route de poisson ye o minɛnen don. Ani sira mun n'an b'a wele ko route serpentée o fana minɛnen don. Donc o de ye bangasi kibaruya ye bi. A tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama. An tɛ ka kɛ ko mankan de ka d'an ye. An tɛ ka kɛ ko c'est à dire fɛn wɛrɛ de ka d'an ye, fitina kama tɛ. Basigi ɲinini sira dɔ de don an bolo. Parce que an ye civils ye. Fɛn wɛrɛ t'an bolo, se yɛrɛ t'an ye. Ni nin n'a ɲɔgɔnna tɛ. O de hukumu kɔnɔna na an y'a décider ka nin boloda bi. Kumakan jumɛn b'i bolo kumakan labanna k'a lase Mali marabagaw ma? Kumakan mun bɛ an bolo k'a lase Mali marabagaw ma. Bi an minnu ye bangasi mara mɔgɔw ye. U k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw n'u bolo lakanali o bɛ olu de bolo. Ala y'a kɛ a kalifar'u ma bi. An ka lakana i n'a fɔ adamaden tɔw bɛ lakana dugu yɔrɔ caman na cogo min na. Bamakɔ surtout ville caman na mɔgɔ bɛ lakana cogo min na an ka kan ka lakana ten parce que an ka hakɛ dɔ de don. Bi an ka miirina na an bilalen don an yɛrɛ ma. Surtout banga cercle n'i y'a lajɛ pays dɔn kɔnɔ an sɛgɛnna ka tɛmɛ cercle bɛɛ kan. Ni kariw jɔra bangasikaw de bɛ identifier k'u minɛ ka taa n'u ye. Bangasikaw de bɛ attaquer. Mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ circuler lafiya la u tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. An de bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. Donc maintenant an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u k'u hakili to la u ka an lakana.